nin dangar wale nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo tarata février kalo tile 7 san 2023 dugu min n'an b'a wele ko dukunbo n'o ni bayingara yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 10 bɔ ɲɔgɔn kɔ kunun wula nɛgɛ ɲɛ 16 waati kulu marifatigi dɔw kɔni nan bɛ dankari kɛ k'a ɲɛsin nin dugu in ma u ni dugu donsow kɔni ye waati jan kɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na mali finitigilaka minnu dagalen bɛ bajangara dugu kɔnɔ olu kɔni kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ nka u nana sɔrɔ dangarwale tigilamaw olu kɔni ye 5 don fiɲɛ na nka u ka nin dangara in kɔnɔna na u ye maa 2 bɔnɛ u nin na ni ka maa 3 jogi mali finitigilakaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka ninnu nɔ minɛ nka kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ lakanabaliya bankasi mara kɔnɔna na kunungo tarata dɔgɔjɔ mobili dɔw kɔni welekira ko na ale ni tori cɛ nin kunnafoni in kɔni sɛbɛntiyara tori komini ɲɛmɔgɔ dɔw fɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa hakɛ min tun bɛ nin taama mobili in kɔnɔna na o kɔni ma se ka lakodɔn wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn u ma se ka sɔrɔ nin maa wele kelen ninnu kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn ɲɛnen don bankasi mara kɔnɔna na wa a kɛn bɛ sababu ye maa caman bɛ k'u ka sigiyɔrɔ bila ne ka na bankasi fanfɛ lakana ɲini na Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara mara kɔnɔna